An balimaw ani yankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma, o de ye k'a fɔ kɔni an ka rappeur ba min bɛ ni ale dɔnnen don Penzi tɔgɔ la, ale kɔni ye interview dɔ di an ma ni an y'o vidéo publier an ka site kan kununko. O kɔnɔna na, a tun b'a fɔ ko ale bɛ sariya sunba kɔni yɛlɛmani de fɛ. O kuma in kɔni tun an kɛlen k'o bila, o kuma in tun kɛra kumaba de ye réseaux sociaux kan. Maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu étonné la, ko nin kɛra surprise ye olu ma, ko k'a d'a kan kɔni ko olu tun sigilen tɛ n'a ye ko nin rappeur in b'a fɔ k'ale bɛ sariya sunba yɛlɛmani nɔfɛ. K'a d'a kan nin rappeur in, ni o ye Penzi ye, an tun y'a ye wulikajɔ ninnu bɛɛ la, minnu ye minnu ko ko sariya sunba kana falen, a tun b'u nɔfɛ fan caman fɛ. Aw kɔni, o tɛmɛnen ka bɔ yen, o rappeur kelen kɔni nana k'a fɔ an ye ko a ka vidéo kɔnɔ kɔni, ko ale tun filila de, ko k'a d'a kan kɔni ko ale tun bɛ fɛ ka kuma caman fɔ jamana taabolo kan ni ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, ko ale yɛrɛ da de filila k'a fɔ ko ale bɛ constitution falenni ko la, nka k'o tɛ tiɲɛ ye, k'a d'a kan ko ale kɔni bɛɛ b'a dɔn k'ale k'a fɔ kɔni k'ale ma deli ka kɛ ko constitution kɔni ko ka falen, k'ale kɔni ka opinion yɛrɛ min ye ko constitution kana falen, wa ko ale kɔni bɛ a ɲini a ka lajɛlibagaw bɛɛ fɛ ko ka yafa ale ma, ko k'a d'a kan k'ale da de filila, ko sinon k'ale kɔni ma deli ka kɛ ko constitution kɔni, ni o y'an ka sariya sunba ye, ko o kɔni o ka falen. O vidéo kɔni, o b'an ka site kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko an ka kɔrɔnfɛla la kɔni, marifaw kɔni m'u da de hali bi, k'a d'a kan hali arabadon tɛmɛnen kɔni, kɛlɛjuguba dɔ kɔni kɛra Kidali fanfɛla ninnu na, min kɔni ye CMA ale ni GATIA ni ɲɔgɔn cɛ. Olu kɔni kɛlɛ ninnu kɔni kɔfɛ, kunnafoni y'a yira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ caman kɔni sara GATIA mɔgɔw la, ko o bɛ taa mɔgɔ 10 baden na, wa ko mɔgɔ 10 baden fɛnɛ kɔni ko o joginna. Min ye CMA ye, n'olu ye rebelle kɔrɔw ye, olu kɔni ka mɔgɔ 8 ɲɔgɔnna kɔni, ko o de sara, ani mɔgɔ damadɔni fɛnɛ ko olu de joginna. Nin ko in kɔni a kɛra gɛlɛyaba ye, k'a d'a kan kɔni an bɛ yɔrɔ min na sisan, bɛnkan sɛbɛn kɔni o waleyali de tun bɛ sen na, o de bɛ sen na. N'a fɔra ko ninnu ka kɛlɛ kɔni ko bɛna wuli, o kɔni o kɛlen don gɛlɛyaba ye min kɔni bɛ ka MINUSMA, ni o ye Mali dɛmɛbagaw ye, ale ni gouvernement yɛrɛ kɔni kamana gan kosɛbɛ. O ko yɛrɛ la, Imam Mahmoud Dicko yɛrɛ kɔni wulila ka se Kidali ye ni ka taa ni mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la, ni ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ u ye, walasa kɛlɛ in kɔni ka a bɛ se ka dabila cogoya min na, bɛnkan sɛbɛn o waleyali ko o fana bɛ se ka don, o bɛ se ka waleya cogoya min na. Ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi. An ni cɛw ka kulomajɔ la.